balmaw ani ɲakuma aw bisimilahi malakci ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan olu filɛ nin miliyari 22 o de bɛna investi Gao ani Sevare sira réhabilitation an b'a yɔrɔ la k'a fɔ kunu alamisadon juin kalo tile 24 CNT ale ni banque arabe pour le développement économique de l'Afrique olu y'u bolo nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ banque ale bɛna juru Mali la ka se fo miliyari 22 ma walasa ka Gao ani Sevare sira dilan an b'a yɔrɔ la k'a fɔ ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o laɲini ye ka tagama sira k'o nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya Gao sira ani Sevare sabula danger bɛ sira in kan n'an bɔra yen nɔ an bɛna siman ko la an b'a yɔrɔ la k'a fɔ siman prix o bɛ jigin bi jumadon juin kalo tile 25 kunu alamisadon juin kalo tile 24 minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don industrie ani commerce ma n'o tɔgɔ ko Mahmoud Ould Mohamed ale wulila ka se jagokɛlaw ma n'olu ye siman feerelaw ye minnu bɛna ni siman ye ka bɔ kɔfɛ minnu yɛrɛ b'a feere grossiste ani minnu b'a détailler a wulila ka s'u ma u kumana siman prix ko la siman min yɛrɛ tun bɛ yen n'ale kun sɔngɔ ye 20 ani dɔɔni ye o prix bɛna segin 19 la bi jumadon juin kalo tile 25 n'an bɔra yen an bɛna Bakɔ Jikɔrɔni ekɔliso dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko groupe scolaire de Bakɔ Jikɔrɔni sanji ye tiɲɛniba kɛ yen nɔ ayiwa o kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kalankow ma n'o tɔgɔ ko Dedo Usumani ale wulila ka se ekɔliso in na ka directeur ani ekɔli ɲɛmaw hakili sigi ani denfaw yɛrɛ k'u hakili sigi ka yir'u la k'a fɔ sani examenw cɛ ale bɛ na solution ɲini ni ekɔli ko in na walasa ka ekɔli jɔ ka ɲɛ pour que denmisɛnninw ka se ka taa kalan kɛ condition ɲumanw na ayiwa n'an bɔra yen an bɛna kɛnɛya ta sira fɛ minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma ale y'a yira n na kunun juin kalo tile 24 ko corona ye mɔgɔ 5 minɛ ayiwa an b'a yir'a la k'a fɔ corona yɛrɛ daminɛ ni san cɛ a ye mɔgɔ 14,000 ani mɔgɔ 396 de minɛ o kɔnɔna na mɔgɔ 10,043 olu kɛnɛyara mɔgɔ 125 olu yɛrɛ tora corona bana in na nka an b'a yir'a la k'a fɔ halisa u kɛlen don ka mesure barrière minnu bila an k'olu matarafa walasa an ka tanga ka bɔ ni bana jugu in ma n balimaw nin bɛ dan siri bi kibaruya la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ